kan taga docteur sɔrɔ yen fɔlɔ de ko ne ka gɛlɛya dɛ ni ala cɛ ne kara bɔra ni kalama ne salen Oui, problème t'as là, il n'y a pas de souci. D'accord, il y a pas. Bien. Ah, faites quoi, Miguel à tout. Anne Soma. Oui. Ok, ils arrivent. Oui. Problème t'as là, après, oui, les bon. Ouais. Docteur, ça va? Bashoitina, Toro Suga. Ah, bismillah. Si. Korinya ganete konnana. Ay bashite. Ina fo ni kono bi ga avancer mais ay renye bala kono ti ga boano la ni bi se ka fura do jano fura munu mi na fono fura munu mi fargolo yelema ina fo ka nyeda nun funu don muso kono masin do wa ina wa Ok, madame. Problème t'as là. Mais il y a kono funu gom ni nyeda funu gom fo madame. Lolu dirima bi se ka kololo chama la sima de. Sabula kololo ka bon kujugu. Ya fama. Voilà, donc on va essayer de faire une guerre et on va essayer de faire un froid quand il m'a essayer de faire on va essayer de faire mais à quoi il revient tout d'ici ça à quoi blabolo du mec à matin ou rien docteur à quoi on m'énore aye wuro bogu kuma fo aye faga jilwa yere nyana ne yere no kuma na mais depuis anyo kuma ke fo bi adati ga magala ne yere ma jilwa e bli fui mais ne kɔni y'a kɛ a sominen no kɔnɔ ko in la o de kelen no k'a sina sumaya nka n'an sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la sisan nɔ ni mana se ka fɔnɔ a ɲana yɛrɛ siɲɛ kelen n dalen b'a la a bɛ sɔn ka da la halisa sinon a ko kɔni jɔlen no inchallah mais min ye dɔn min sa olu kɔlɔlɔ ka bon kojugu mais docteur solution wɛrɛ tɛ ne bolo kɔnɔ tɛ ka bɔ vraiment madame an yɛrɛ fana bɛ baara min na docteur ka baara tɛ yɛrɛ b'a dɔn ko cɛ ɲuman tɛ mais n y'an dalakan d'i ma ka layidukan d'i ma bon o kama n bɛ ka n ka layidukan timɛ kan sinon n tɛ docteur baara de ko ɲuman tɛ e yɛrɛ b'a kalama o tɛ tiɲɛ aw yɛrɛ k'a filɛ bani gɛlɛya b'a la dɛ voilà n bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan u bɛ furaw sɛbɛn ka d'i ma donc i bɛ taa pharmacie la i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ fura min san min bɛ se k'i lafɔɔnɔ quoi i y'a faamu a b'a kɛ ten. E tɛ se ka bonyali fura di ne ma fɛn ne bɛ taa yala fura san ne bɛ t'o san wallahi wa se ka ni fari funu cogo sugu dɔ la ka se ka da la yɛrɛ de ko ne kɔnɔman don sinon fɔnɔ in dɔrɔn t'a ɲɛ o me ka fɔnɔ kɔnɔ tɛ ka bɔ ne fari tɛ ka yɛlɛma yɛrɛ ne taa yala fura san o bɛ ɲɛdaw bonya o la a bɛ sɔrɔ ka da la. Oh là là. Ni mamita kumaga eh? Sini mamita. Donc koro amanta la mamita yɛrɛ b'a ta la. Ajani yere ngai klan ni ma sɔn. Ngai ne jago sa. Ngai wula ka dɔw bɛ sɔrɔ a ni dala.
Serie kana kara wuli woni kara yiri fara kana kana na ke wamba doni zeru flenege asininga jane awo na kala be gerege ila uwe ki yoro nyini kata ko ko mari nunu ni fengen nuna kana na sone atota sa tega dala wallahi jami ko tega dala o ko nti se ka to tanto ora lo karai min kele gi miru la le manyina karai ka fili bari antala manyina wa mele barasti oni kuma yin fa yana da asna gire gina fo abina sa ka yire fe ni ma fo yala fo ko ni go ni ko dam ne ban dam ne de ba don ni tirigele no utsiga ge tene ni vogalin cinema ba don sinon ani tsega bo mo gore kuna sinon mo gore bo olu kanta jugudi non ai mo gore voit utiliser na fo mamida et non ça c'est pas vrai mais ijo nita mamida docteur Fino je vais aller vérifier si elle est vraiment enceinte. Dorlan. Nam Dorlan. Nasagi be kana mayero. Awa sagiba. Okay. Achiro la. Oleh ni kita jalan nak furasa. Madame. Docteur. Voilà, il y a un nachier. Non. D'accord. Docteur ni sirani. Ne fika kuma do fi. Yana ko ken be. Ka munu nyogona. Yala etika kono ta faire. Etika kono ta faire. Docteur depuis ni ko inkera. Depuis ne ya fa yana woni la jolino. Fo bi atiga so anga gere nyogona yere. Etori. Ne ta don ne ne ya layini tugo atiso. Mais madame o défaut be yere lawo. Musa kore ka tie ngene donc ya ngene be sala. O te tien. Elle sa courage ta ika ngene ko. Na la solo. Donc suno ni ko ni a chema ko so bere. Me la fere soro ko la. Ni ko tara tugu. Ah c'est ni galon mena bulla tugu ah don do tien ba minere kile gelen doro. Tiens. Ah voilà bien qui tout là. D'accord. Merci beaucoup. Na docteur, ijija tugo sugu bela. Akana siga bo akala. Ya la sona ngadi ala ma. Nyanda la kan di ma kama. Merci. Ouais, merci. Ni queen se cafe. Aqui. Quoi que c'est ici hein? Un clé.
Ok, il n'y a pas de souci. Ça va? Merci. Ça va. Ça va, oui, ça va. Et je ne sais pas, ni à qui vient. Oui. Voilà, l'autre jour, nous avons une consultation. Voilà, pour vous la télé. Et ça, on va le comme il y a un docteur, oui, il y a beaucoup qui va aller à Coubé, qui va faire venir à Bobo. Donc, il y a un Italien, comme on a vu, tu as mis là. Il y a un famille, on est ici, il y a un autre. Oui, à Djanfa. Voilà, bon affaire. On va beaucoup quand même. Il y a un lycée. On va beaucoup parce qu'on a le coup de feu. Enfin, mais les frères d'un docteur, à quoi on va le faire? Oui, à quoi on va le docteur, mais qu'on est à confirmer. Oui, à Sigabila. C'est comme on va planer. On verra si on dit non, fouille. On va ordonner froid à ta sang. On va frotter. Mais il y a un là-bas. On va comment tu as bougé à la gueule. Il y a un famille. Il y a la sonne à ma vie. Il y a un famille. À quoi on va? Si, à quoi on va? Il y a qui ici, canal du jour là. On a fait un peu de la femme. Il y a ordonnance c'est la dame. Il y a ordonnance pour la dame. Il y a ordonnance pour la dame. Il y a la gamme. On a fait la tour. Il y a si la bonne baille là-bas. Il y a femme. Voilà. Merci beaucoup. Ancien bar. La prochaine salle. Merci. Docteur fana a compris comment il est à Kulomar. Uncle. Ça va? Ça va? Allah ma yafa mu. Yafa mu Allah. Akira joli sama? Asiye mun fi ni ma da ba kama kuyi. Asiye mi fone. Aha. Adua sur nep mesno wala law. Ay ku mesno wala. Ah. Asiye mun. Asi ma fiya. Asiye mun anya foge asiye afoge ne fere anya foge. Na sur ne kele mesno wala anno ne sigile message ko ne mesno wala ni na ka sno wala sur. Ale de telefon ta na kana. Gera sa ne cloti la gera men. E wa gera chugodi. Ngwa sire na ne sura do tu be atra ne mesno wala. Ka telefon ta ko ne se ho kana la wuli. Ne mesno wala la do. Sama. Asiye ma fue fone. Mais e be siga sno boutique dala chugodi. Hein? Nasoro asigunye mo ni asigunye zoenu absege mo rebe na sama kana chen do anuna sa
e chokoro bato be sunongo muna ni sengene no na afinya ni sengene boutique datu yati da kana na forcer ni nyame ni sunongo be chen ngi kuna re ira baro sigira jeune flene uga ko ga chan ni sunongo ro be chen ngi kuna ya famia on flatter so ni na gun kunto mu ga na afinya na re ngo asi accident oge asi asitange aw asi tara ko mala ati ga sega kuma re aben nga do gun kelen bosan ko mi ma sega tan so na boutique la ya famia aga usa sa era abuga sega fanya don aga usa ya fam sisa mina munu bana ibe lisige ba chi mayama metu sa ma ba chi nga fanya kona metu sa yama OK kambe sunongo dabla c'est pas bien ya famia yere ke mo ere kambe ami gogo muna sogone ne me brigela de la brigade me dore muna sogone ya ele ma fina ngia mo yin ga jaga la ila nyon fa de to bara bosa padre ne gele mana abele ikelen sera ga bele OK moto me ga la padre mamda re na famana ene na famana don e ga jinga mamda ngal ga to ai ko mena ga ya ne ko re ko mamga ngal ga OK moto la do ayara ga na bio na wole son ane ma baro ga odongon ay boro ga muna comme aba ane ba fa ga gere si sana re kama en mamda ga gere me la ba abela ma mo ga na maro bi mo ga na maro mere na ga boro ti la ba Donc docteur fana mami ta alibi confirmé. Non ni dalete doctorina. Dalente doctorina dalente mami ta la. Tonga ere wila kana an kuma gen. A fo un docteur fal. Sini abonnement ma bani. Nifanya jua tu ça. Allô? Ça va? Yera du. Kan foiti. Miso. Wala inte foi la mettre fleur la mira farmani na don. D'accord, mina sa. Ok, son Nyame. Tinha nga se jone an kushi hilo.
te si bini ato mo mine wona chuma te da jona kontan belum terakannya tuh. Iya. Emang dah? Ini bentar aku. Bini dah. Wallahi. Tuh. Kan meme. Kan fiti. Kau juga. Kau tuh lah. Amena. Iya, ni mana amena. Tangi mana ne solo salon na ko de ba ke me amena. Me amena ke. Bini sigila muta. Ikono bi bolo de. Lagi ma jodi. Ini bi ke de bi si jodi ko siri de. Ne mando mo ne kono e de sa. Donc ni kulisiba ni do ko re ba. Wala ta mo kana ni kono re margi. I jodo. Kan meme. Fiti era. Am jodi. Tuh. Ni na finda. Euro. Ini na fin de bela. Ha? Agin lan do rek menela. Awo. Jona. Debo do ambora iga docteur fino. Voilà, docteur il fait un effort. Bon, à vrai dire il y a docteur qui ngolo manager quoi. Et bien absa ka barla dogal matin mais a ngolo re manager est-ce que va en faire. Debo do sortir bien on m'a fié mais nguma ga tan don ta quoi. Ema. Donc ogum ko na la ngum kadne na so ram se ga docteur falen quoi. Un cadre docteur fallait un tane spécialiste in feno parce que il baro tu docteur son entre docteur so ban na ça là-bas c'est mieux quoi karane on nani mayre et tu vois dit damu ko surtout chew e ni ben buloni yere ka barata bulu kayen ko jugo imna tane di mo wore mo fana imna ta ka porporu damne tuguni mesege to fuite ne yere la bilin wallahi. Non, bon, il y a un niveau là. Il y a un fait il y a confort sur quoi. Il y a académie en tant que spécialiste les filles. Ne vous tiens donc au jugo. Et puis des absents à barre la main à barre là et puis moins chama balé quoi. Karage. Wallahi fuiti ne gani doctorina. Ni chen yo na fuiti wallahi. Fama bo bebe tan chen fi no wallahi. Chen mi si ku jugo. Kanana mblaga ta yoro wero lu fana na tugo ko damne docteur mi mo sege nen ni mega nyogon famia chen yere bi gi janto ne la ko jugo imna tane di mo kura ma neti mo mi don ta ga barage tugo don aga na ta fen an kono chen docteur nu do be no mo nyana mote ntoni mbolo ni nga fenge ni yere bi nyogon famia yere e yere tara yayo chen yi mo sebe bari imna ta to docteur bolo imna ta murugo kan kono chen Ira. Ah, mira. Est-ce que vous gagnez famille? Niki mari ha. Ay un docteur falensa. Anga fale men ni sono bema men ne baro ne ga spécialiste ha. Wallahi ni mina entretien min ke ila ire ba famille. Et vous te tiens don ni côté ou ben. Ni do men do. Ne ba docteur mi fi chere do. Ni ma anga famille la mena. Ali de anga famille ko ben yana bo. Ay so. Kara mimi ni lafiya ni wakati na e kan ani demonstrate ga dimi ni yere mai ni ma me wakati be ba ni ga ni la dimi. Alo duna ni ga tension yele na kuju. Muso kono mala dimi mai wallahi. Ntoni docteur imbolo sa mumbala. Chenyere mo nyana mabari wallahi abine wele go mafine ni tara abine ni bere.
a bɛ ni ka analyse kɛ a b'a den position ni fɛnw lajɛ o dina yɛrɛ ko den position ka ɲi kojugu. Mamita Karanga to la sa an ka de ta lajɛ yani kalo 9 ka se komi a tɔ man jan bilen yɛrɛ han. Ok, n'an y'a ye a fana ka baarakɛ bolo yɛlɛmara dɔɔni an bɛ docteur wɛrɛ ko ɲɛɲini sinon nin wagati in na walayi de foyi t'a la a bɛ s'a ka baara la yɛrɛ de. Ni kɔnɔ yɛrɛ kalo joli le? A bɛ 7 mois de la sa. Han? Kalo 7? Kalo 5 sa kara. Donc cɛ kɔnɔma yɛrɛ bɛ ka to f'i hakili bɛ ka fɛngɛ san. Walayi ni degunenba de don i b'a dɔn muso kɔnɔma filɛ nin kɛ fɛn foyi nege tɛ k'a la de. N y'a faamuya. Problème t'a. Mun kɛra? Fɔnɔ. Mamita wuli joona an ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ. Kana bɔ i jɔ la wuli joona an ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ. Aisha. Hausa. To foyi tɛ ne la bilen. Donc ni kɔnɔmaya fɔnɔ de. Hein? Ne bɛ tile fɔlɔ de la kara. Ni dugu jɛra ni nin yɛrɛ faralen ni walayi. Non, ma nɔgɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la. Mais i y'a f'i ka docteur ɲɛna? I y'a fɔ a ye? Oui, a ye fura dɔw sɛbɛn k'o bɛ dɔ bɔ fɔnɔ na yɛrɛ. K'o bɛ dɔ bɔ fɔnɔ la? Caman bɔra. Mais kɔnɔ dun tɛ ka bonya. Kara Ala ka masaw to yen nɔ sa an ma tila o kuma la. Sukura walayi ala an ka si an siɲɛ kelen. Ne bɛ si yan. E bɛ si min? Yan. A to yen kɛ n bɛ t'i bila so kɛ. Ayi sa. Kara n bɛ si yan sa. Foyi nege tɛ ne la an ka taa n da. Ni dugu jɛra an bɛ taa so sa. An ka taa. Ele mun kan teliya ka na yɛrɛ nɔfɛ kɛ e tɛ ka ne wele a. Ne y'i wele kɛ e bɛ ka appel ta de wa. Mamita ne tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne tun taara asile ne yɛrɛ wulila dɔrɔn ne ko dɔrɔn ka taa yen nɔ ne kan ka tila ka taa baarayɔrɔ la n bɛ retard ba de la. Ci jumɛn de bɛ yen nɔ i wele ne y'i appel baden fo k'an jatigɛ. Ci jumɛn bɛ yen wa. Kare kɔni b'a dɔn ni ne ye wele n tɛ k'a kɔ tigɛ kɛ i b'a dɔn ko gɛlɛn de don. O de la ne wulila ka na o. Ordonnance. Mamita ordonnance ko kɔni tɛ kɔrɔlen tɛ ordonnance wari ci e ma. I ni joli 5000 dɔrɔn. 5000 dɔrɔn ne bɛ k'e wele i bɛ ka appel ta de. Mamita ni ne ma appel ta kɔni ne y'i appel caman e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ tila k'i rappeler mais tellement que ne yɛrɛ fɛngɛ e yɛrɛ kunkolo kun na ne bolitɔ de filɛ nin ka taa yen n ɲinɛna n ka veste ni n ka sac yɛrɛ bɛɛ bɔ. Ne yɛrɛ kun kan ka taa docteur la ne ka heure bɛɛ tɛmɛna rendez-vous heure tɛmɛna ne k'i wele i tɛ ka appel ta a fɔ n ɲɛna dɔrɔn ou i ka message ci ma k'i bɛ docteur la. Ok sa n y'a faamu n jo t'a la. Docteur kun kan ka den lajɛ bi yɛrɛ a filɛ nin heure tɛmɛna ne b'a dɔn ni fɛn dɔ bɛ den na. Mamita bini e b'o don jumɛn a y'a bila don jumɛn na tile filanan dɔrɔn sa o tɛ foyi kɛ den na. E t'a dɔn ko o ma ɲi nɔ ni rendez-vous dir'i ma don min i bɛ t'o don. Fɔnɔ nɛmɛ la. Fɔnɔ ka nɛmɛ hali sɔgɔmada n kun bɛ ɲini ka na sa fo ne tun bɛ ka jeli fɔnɔ. Ka joli fɔnɔ Mamita kɔnɔmaya fɔnɔ fana bɛ joli fɔnɔ. A b'a fɔnɔ de n ma sɛgɛn kojugu. Mais docteur ko problème foyi wɛrɛ kɔni tɛ yen. Sinon joli problème bɛ yen nɔ mais ne y'a ɲɛfɔ docteur ɲɛna n ko n bɛ ka fɔnɔ docteur ko ne k'an teliya ka taa. Bon n'o don kɔni il faut k'an ka rendez-vous dɔ ɲini n'a ye jagosa la.
poche ne tɛ ka se ka taa bi fanga foyi tɛ ne la bilen ordonnance wari di dɛ Aduh. Gimana mas sampai jam? Ayah tu ni lagi esensi tu lah mami dah. Bukan dulu semua jona na ne nata bara yɔrɔ la bi bara ka ca. Ok. A bɛ ka don fura la. An ka taa ngi bila pharmacie la siɲɛ. Ayi go. Ne mɔgɔ ciro ɲɛna boyan nɔ sa ne bɔra yen dɔrɔn ne bɛ taa. E ka lɛbɛn. Wale. A to ne k'i bila siɲɛ kelen. Ayi sa i ɲɛ tɛ mama yɛrɛ bɛ ka ne wele. Mais e bɛna taa fɔ. Allo. Oh, mina taa minɛ sisan nɔ. Awɔ ni ne bɔra ne bɛ sɔn ka taa pharmacie la. E ko mun k'i bɛna taa pharmacie la wa? I n'a fɔ mun ma ɲɛna kɛ. Mun b'a kalama? Mɔgɔ t'a kalama dɛ mais a ye papier ye ne bolo ne ko fɛngɛ n ko ne kan ka taa n ka fɛngɛ traitement infection pikiri ni fɛngɛw de san. Ne y'a fɔ a ɲɛna n ko infection jugumanba de bɛ ne la. Mami tɛ mɔgɔ b'o nkalon sugu da a yɛrɛ la. E tɛ se ka bana wɛrɛ fɔ wa? Kɔnɔdimi ni fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ kunkolodimi bɛ yen nɔ. Kɔnɔdimi ne k'a fɔ mama ye ko ne kɔnɔ bɛ ka dimi. Kunkolodimi tɛ yan. Kunkolodimi ni ordonnance. A b'a fɔ paracetamol bɛ yen. An ka taa sa ne k'i bila yɔrɔ la dɔrɔn ka tɛmɛ parce que ayi a ka ɲi nɔ sa kara docteur yɛrɛ ko ne ka moto sanfɛ sigili écouté dɔɔnin. Walayi. A ser'o yɔrɔ la. Kɔli dayɛlɛ de bɛ ne la. Kɔli dayɛlɛ de bɛ ne la. Ok n y'a mɛn. O la ne yɛrɛ bɛ segin ka taa ne bɛ segin siɲɛ kelen ka taa n labɛn. A bi ko fo ka ɲinɛ n ka veste ko n'i ma girin dɔɔnin la a ma ɲi dɛ. I ko ne tɛ t'i bila. Ko docteur ko k'i ka moto kan sigili éviter. Ok i bɛ n wele n'a kɛra cogoya min na y'a mɛn. Bye bye. N'a bɛ kara kɔnɔ ko e ka danga ɲɔgɔnna de bɛ ne kɔ i ma foyi y'a la taa n ka wa 5 kɛ n mago ye sisan. Docteur fana ma se k'o dɔ fara o kan fo 5 ni cɛ in tɛ mɔnɛ bɔ. Wadu ti awe. Problem na ni sọ̀rọ̀ mi ni sisan. Non me jẹ bi boto mo lo wa me ni nyini fo nga ye bi. Non amayin de. Ti. Dale dia. Wa ba ka sandu wa do. Isi kile no muna. Ne mun yɛrɛ de ma kɔnɔ. Ok nangata. Angata. Angata ka basango. Kayela. Ijo. Dile. Nafe. Oh yele. Isi na. Vuli. Ni. Udah. Yele. De quoi mire? Ijo. Ale. Yele.
Oke sa jigi. Nita. Yele. Ni ku. Oh. Mine. Ah bable woni, ira ci woni ha na ma nyaro bable ko bi bolo da bable. Hera na la bi. Sabe kadang kata bable soro ire. Hey. Jigi. Nega suya. Ayo. Ya cek ini. Apa? Bable dia gue. Ah, bisa kata bahasa Indonesia. Gue apa mobil konori. Jangan mobil konar. Di kau bukan kono kasa. Imana wuli ni fero feratnya nabo. Bable dun tiare. Amma bable tarami. Moli bi are tia. Nada. Tadi. Tenera tarane ben fuga. Esi ni tan bila. Ko era ko ngana kono ko. Etalo fa ne bila. Te mol bala re buli gele. Jigi, ibibi, isina. Awo yere. Ternama bable la sirane. Kata mumi. Boisson. Ha, ni ko yebi. Jigi. Amasile. Jigi sa. Ansira. Na Serie kile ngata. Amasi. Amtami? Biye dojme. Biye araba shi ne juma shi amta me na ngata e gasu. Jingisa. Nete jigi. Ya ne ai nete se abli. Eh. Imla moto bula. Oh, abuli. Angata sa. Ibibi. Wanetara. Awo.
Oh, nada. Ayi. E ma kan ka taa? An ka taa mairie kɔnɔ. Cee. E ɲɔgɔn cɛ ɲuman ne tɛ taa k'e to dɛ. Men ko ka to. Ni ne kɛlen doni de ne fɛ. An ka taa. Nada. Ayi. Ne tɛ se yan bilen. Am taa min? An ka taa e ka so. Ah, ti sara ne fɛnɛ baara ye dɛ. O ma e tɛ ne fɛ mun ne bɛ ne la. Ne m'a fɔ n t'i fɛ sa. N'an sigi yan nɔ. Ayi ne tɛ sigi an bɛ taa de. Ni tɛ ka so yan. Yan tɛ ne ka so. An b'an sigi an baro n'an kɛla an bɛ taa ne fɛ yen. Jɔta ne ka n ka telimantigi in wele ka kuma fɔ. An ma taa ni ko in ye dɔɔnin dɔɔnin a bɛ sɔn ka problème fo s'a ma dɛ. Parce que nin don ale taara gardien bugɔ fo da la yen nɔ. An ka taa kungo sen ma. Bunahadamadenw tɛ miiri dɛ. E bɛ sɔn ka si yan wa ne tɛ si yan bi. I jɔ n bɛ ka wele. E kara de koyi. Allô? Ouais, grand frère, ça va? An bɛ ka taa. Kɔrɔ baasi t'i la. Et voilà, ne mago tun bɛ la bureau la quoi. J'aimerais que a ka di. N bɛ fɛ ka kuma i fɛ quoi. Ok, n y'a faamu, n bɛ nali. Awɔ, n bɛna sisan. Une proposition de bɛ n bolo ka k'i ye. Y a pas de souci. I bɛ se ka na sisan? Parce que n bɛna bɔ sɔɔni quoi. Calme. Ok. Ne bɛ n sigi ka nin ba kɔnɔ ni cɛ kelen tɛ ni cɛ jɛman ye ne bɛ furu nin ma furu ni ma furu nana Oui, André? Mandule. Ne sama patron lah. Patron? Ya. Anda berapa isi akhiran nama berani? Oui. Patron. Dari mana pergi kau deh? Ok, attaquez là. Lagi lah, ni ada sinyal. Ok, maintenant, vas-y, maintenant. Petit frère. Ouais. Bonjour. Ça va bien? Abedi. Korbashi. Ici, ici.
Comme tu veux. Avec les fleurs. Ok, déjà. En fait, ni où il est documentaire. Au don, il est activité sur ni où le kumare là. Il y a famille. Parce que tiens là, ma famille. Il t'a faut attaquer un gardien métassé nyoma et be kulila jene a chema. Il y a famille. On a fora yere chorbato et bi au con ni la muso no fait beta konasu do ke. Je crois que au look matemana. Et pourtant ni agili bala wakati ndo la nek ni wele kana nye ni kuma fi ngi mago jene go be chogori. Iko maki ni na ko ga ko bana ki etemana ni ga ko warawi. Na nere ki mango o hagi na nyuma mais o don tien la yemi ke abalana ya fanya abalana de ngo bongo mi wele fo nga kanar dai parce que vu que ni e mtarasa ni garden na senyo ni banane na boala o lu be ko wara est ce que ne de la ko gele bolo non mais ek mi se ga ni nga kuma ne fe autrement era kon ma do ni jene be ne fe no koni e ba don ni jene be ne fe da fe na kuma menim jene be na bita jene ne fe jene ta kuma don era ya famia donc ibitani musukuni dononi mais mi ni nga akwere bi tugudi e fega munike oui amama ko kara asine buga la ni da ni tuwo la ni tuwo kala so ni furi so era to buga ke bulu da ban ko furi petit frère no vérifier na musuga chanja mana ngono ikai iye nyaba yi kamale nyana mai ni muna ibiti yere la lafu jene no fe fu ibita kuke komi yere te iga kabila la sa nunu ko nche mai ibe kan famia anini ga solution ni ibse ga jede ni wacho yamna ni muso ko nti fe o ti fere yere ba ga santé we jogori ouais shara au sara alhamdulillah shara abuga frosa adama bon frosa na do bora frosa na polo akuma to ma tete sa Allah fiara sana do ko unyana kuju maro ni kuma dobo wa duru dina e baga bana mutina no bare wala no wage ka bampe en fait projet robe molo ni ibule ku wala fana ya fama na fa projet su bi bon mega ko sigi singa folo me ngomi I suda kwa ya fama j'espère que ni au cours de la nyana bo tellement ni yere taro ou dore taro agili batala ntate dore taro wala no yere ko na fanyo amano parce que yoro tellement ni sisana ma yere warte ga surala jama chara ebuga jama chara warte ga soro mais projet robe molo ni ala sona ma ikana joro mi kundola yame mi kundola mais ngon mi kuma laba mi fie fara denina ya famia deni yega to un peu il se ga diago chugo idije wo chugo ga se ga diago so ni deni abi dambe boy lare abi bla ko ke bal ke chamana barsa ya dam ne ga baare ya famia ya gli to yere la iga ni jara ko so wo parce que mo ni bi to mo so mo to yi bla sira adama de abi mo la fiya c'est-à-dire akai al mughara kungolo ma oui tiens bonna ne tara sira ne kan hakila munta donc ni hakile bla woro mena no kuma lisa fa shitala no yi muso maine no bi fe no bi fe unyo te muso bi fe anyo mo nyana mate mena ti fe anyo mo jukute ka so la be o muso kele ya fam ya gluto la bien frère mi wolo la tiga barala on est ensemble Dogono. Non. Anna n'est pas là jusqu'à présent. Non, il n'est pas encore arrivé. Après 2 jours de congé d'état. Ah. Ok, vas-y. Nani dossier donne, s'il te plaît. Mais vous allez livrer, nous allons livrer comme ça. Livraison. Mon gars d'ana dara. Voilà. Voilà, on va si c'est vous donner vous
a jɛnɛ fana wele jɛnɛ k'an sɔrɔ so. Allô, Jana, ça va? Comme tu veux. Voilà, en fait, mon gars, là, sur quoi? Non, là, rien. Mais barre la minute à sur ça. Ça me gagne. Ok. Calme son. Il faut que Jana gata ni Jana ya vocal go kuma ge. Suna mai. Voilà. Voilà. Moi, document pen. Il veut dire que vous livrez des amas. Et il faut garder un moto là-bas, dans là. Sans la nabo. Et à au même début, il y a un urgent là-bas. Ça me a mis dans la personne qui ah non, c'est pas grave. Là, on t'a soufflé là. Quand un moto là-bas. On a livré dans ce cas-là. Ah, autant à vous la faire. C'est bon. Non, docteur William. C'est mon tabou à Nico, il y a un ami tu vas. Allô, mon docteur. Yat, ça va bien? Comme tu veux. Et ah ok, on a comment on fait? C'est ça. Ah bon, à quoi c'est là là-bas? Et l'autre jour, il y a un docteur fallait pour que il se gade tu gam na ni ko beke atega so ga docteur mais re kon docteur ne kon na filé mbero ni ko na ah che na ma docteur ferro jama ene parce que na docteur ke ne re boda docteur ke fana fino l'autre jour o kono ma go tien la ko kono go avancer go d'une position kan fembe bon ne re kon tiga sin foi docteur a kadine era de kun ala je quoi yat bo atega so fana ma solution no bibola ah docteur so ne ra kon man nga kalo kono to en sama gere sa an ala je mi me no shengri oh problème tala mi ama ni sera so mi wele ba site oh ça me gagne un erreur on a attaché urgent là mon bureau là ça ok merci on fait comme ça Yat merci beaucoup ok merci donc à la prochaine quand il y a fin libéré merci. Voilà, pareil. Tellement de gars d'un autre, bien maintenant soirée. Ben sans parler. Aïe. On l'a ta, on shoot là, on l'a ta là, il y a eu là. Dari fo ina kan fofolo. Ah mune. Mune ya ne barade. Ibi na kan fo ibe soro kado. Ebi bara fo ne nyana. Awo. Iga patron ne wulu kuni kana ne be na ori kama. Ne be ne ri kama. Ne ga patron ne go ri kana. O te ne ga patron ipanga yere gade. Ite do ya. E ga cheni kuntani na na odo.
tellement tigi anana e fan bɛɛ kɛ ɲagasa ye hey kana fɔ ne ka cɛni kuntani i ka cɛni kuntani bi i ka cɛni kuntani sini n'u ka di i bɛ se k'o kɛ kan fɔlɔ i tulo bɛ na e ye ne d'a ma mun y'a kɛ ne ka cɛni e de ye manamɔgɔ ye manamɔgɔ de bɛ tɔgɔma ka manamɔgɔ sɛgɛrɛ e de nana ne sɔrɔ awɔ Butango i tɛna ne ka tiɲɛ f'i ɲɛna i tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn tɛ ne ye o i ka patron de kama i tulo bɛ ne ka kuma la i tulo bɛ ne ka kuma la i ka patron de ne wele ne nana o de kama ne ka ni jɔlen dala ka ne dɔgɔya manamana fana i tulo bɛ na deni o n'i t'a fɛ n ka kabako da i kan dɔrɔn jɔ i jɔyɔrɔ la ne de ko i tɛ don yan a bɛ diya ne de ye i bɛ don wa bi de ne de ko i tɛ don awɔ mais foyi t'a la a filɛ walayi foyi t'a la foyi kelen t'a la walayi tiɲɛna n'i y'a kɔrɔduba dɔ ye kara ka dalen kɔrɔduba tɛ koyi kara de ne wele ko Butango mais ne nana o de kama dɛ kara m'a fɔ ne ye ke ni e nana k'i ka don i b'a wele wali kelen i bɛ n kɔnɔ yan n bɛ yɛlɛ sanfɛ n b'a wele ka na d'i ma ni min bɛ arranger i ɲɛna ta o fila la sinon e kɔni tɛ don e ka taa wele ka komi e ko k'a wele wa n donnen ko ale ka n'i kunkolo don n ka da fɛ n'i kunkolo don n bɛ kabako da i kan ne kunkolo don n bɛ kabako da i kan kuma de banna baarakɛla jamalen m'a ye ne ta ye baarakɛla jamalen n'a jɔn jɔra baarakɛla kan e ni patron tɛ ɲɔgɔn ye i ka kara wele ka na e ma fɔ e bɛ taa wele ka na taa wele ka na wa i bɛ kuma kɛ dɔɔnin de ni ne ma kɛ dɔɔnin e bɛ na n'i ma kɛ dɔɔnin ni patron tɛ ɲɔgɔn ye i bɛ taa ni yɛrɛ ye de awɔ a ka so y'aw ta ye yan t'i ta ye dɛ Koko. Oui. Padahal tellement di ka den medala. Jenaya. Ok, kakana ne yɛrɛ da wele. Kakana. Ana to ko kuma in bi dɛ. N'a dun nana i bɛ kankari da ye. N y'a mɛn. K'i ka don. e tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna e ye mɔgɔ lankolon de ye i ɲɛ bɛ awɔ ni jama kana kala ko ne ci fɔ patron ɲɛna i tɛ don dɛ e ka patron walayi bilahi Butango n'i y'i bolo da ne ka don o don i b'i bolo ɲimi f'a kala ne bɛ Butango ne tigɛ i tɛ bɔ ne yɛrɛ mun de kɛra ne d'a f'i ɲɛna yan ne bara de awɔ kɛ patron ye ci fɔ ne ɲɛna ka na f'i ɲɛna de e ka bɔ ne sa e ka bɔ ne yɛrɛ i tɛ bɔ ɲɛ ne y'a f'i ye i bɛ taa dɔɔnin n'i y'a girin dɔrɔn a bɛɛ ni fani ba jɛ i tɛ don yan ma ye jɔn ye ka jamaw ka so ka na jama fɛ yan e ka bɔ ne yan i ni sen nɔgɔlen kana taa n ka karo nɔgɔ ye dɛ o foyi tɛ se ma e bɛ juru ci ne de la kana taa n ka karo ka wolo dɛ i ni sen wele i b'a fɔ n t'a si dɔ sen patron ka n denni kuntani jamalen wala n'a ni ne ma ne bɛ n ci ka faga tile kelen walayi fɛn mun ne de bɛ na o de ye telimantigi ne ye quoi ni nin sera ka na diɲɛ don o don han ni n tɛ nin faga yanni patron ka jigin ko bɛn nkalon. Oui. Ma. I bɛ sigi sen kan. o kojuguya. I poussé dɔɔnin sa i poussé dɔɔnin ne ye wele kɛ na ka kuma de ne ma i poussé dɔɔnin e k'i poussé ka taa yan fɛ bɛn. Ɔ ka n poussé mun de la. Mais i bɛna yɛlɛn sen kan.
problème t'a la mais ne kɔni bɛ min dɔn ne mago bɛ confirmation de la jɛnɛ parce que vu que bibi na an bɛ tile min na fɛn vocal bɛ se ka turike fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ adamaden kumakan na ne nana maa min t'a minɛ o ma sisan k'a sɔrɔ a ma confirmer o de la n bɛ k'i wele n bɛ k'i ɲininka ni kuma minnu bɛ vocal kɔnɔ ni maa min ta kumakan na ni e jɛnɛ de y'a ci ni e de y'a kan enregistré e de bɛ se ka o tiɲɛ fɔ ne ɲɛna. Ne y'a ci e ma mais e kɔni tɛ fili maa min ta kɔni kumakan ma e m'a fɔ k'e ne kumakan ni maa min ta kumakan na mais ne de y'o don e da kɔnɔ e ma kumakan na mɛn ka ban maa min ta kumakan don ani ne kumakan don e yɛrɛ y'o dɔn ka ban ma se ne ko jaabi fɛ e ye ko la bilen sa i yɛrɛ de bɛ ko yɛrɛ de la sisan n'i yɛrɛ ka faamuya y'i bila yɔrɔ min na i bɛ baara kɛ n'o ye komi ne bɛ k'a f'i ye i tɛ k'a faamu donc ne kɔni ye Serie kɛ nin sisan. n ye nin faamu. jɛnɛ de ko han jɛnɛ ye wele mun na ne m'a lamɛn o ne k'a fɔ a kana n wele n dusu kasilen don walahi ja e ni jɛnɛ bɛ kuma cɛ ne ye kuma bɛɛ de fɔ jɛnɛ ne yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bɛ min kɛ jɛnɛ bɛ na bilen yɛrɛ karage wallahi billahi jɛnɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye jɛnɛ tɛ hali mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye yɛrɛ wallahi jɛnɛ ka numéro kɛ a bloqué ka bɔ i kun jɛnɛ ye k'a to yen yɛrɛ jɛnɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kana to jɛnɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si wallahi billahi jɛnɛ tɛ mɔgɔ ye o don na jɛnɛ de ye ne wele ko komi tɛmɛna ale ni ne ni ɲɔgɔn cɛ k'ale bɛ yafa deli ne fɛ nin tun t'ale fɛ la ko ye dɛ manamanakan baden ma ne ko n yafara a ma ko ale bɛ fɛ ko ne ni ale ka jɛ ka bɛnbɛn kɛ aw kan ko walasa aw ka teriya ka ban ne banna jɛnɛ ye de wallahi billahi jɛnɛ de y'o fɔ ne ɲɛna wa n b'a dɔn a bɛ k'i wele n ka kɔn k'a f'i ye o ka fisa jɛnɛ ka kɔn ɲɛ k'a f'i ɲɛna jɛnɛ filɛ kalabanci de don jɛnɛ a bɛ so fo ni ka fali siri o nɔ la jɛnɛ de y'a fɔ ne ɲɛna ko ne k'aw bila ɲɔgɔn na wallahi billahi ko e ni zɛɛ don ko surtout e ye min k'ale la ko fo ka diɲɛ wuli ko e ka hɛrɛ bɛ bɔ ni sira o sira ye ko ale jɛnɛ b'a jɔ e n'o sira cɛ billahi jɛnɛ ka numéro bloqué kara jɛnɛ bɔ i ka villa yɛrɛ ne bɛ jɛnɛ dɔn wallahi ne bɛ min dɔn jɛnɛ la kara mɔgɔ si tɛ se ka dɔn wallahi jɛnɛ ye ka a bɛ nin wele a bɛna nkalon tigɛ wallahi kara e de seginna san to a ma diya jɛnɛ donc a bɛ ka prétexte sugu bɛɛ de ɲini kɛ nin ko in ka se ka tiɲɛ ne bilama bɛ sɔn ka crise jɛnɛ yɛrɛ depuis jɛnɛ nin kuma fɔ ne ko ne k'e ye k'e to yen nɔ ko aw fila si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye k'ale bɛ fɛ an ka encourager aw la de mais ne ma ko in diya a bolo o de k'a bɛ k'e wele n y'a faamu mais mun de la e ma nin yira ne la joona mun de la e ma nin ci ne ma a mɛnna kara e man ka taga nin fɔ sa bi ye ne bila e dala nin ko la e yɛrɛ bɛ ka hali temps yɛrɛ kun di ne ma ne ka se ka hali kuma e fɛ yɛrɛ ne nana ko n bɛ kuma e fɛ i bɛ n descendre o ma n bɛ mun de kɛ n Serie ni ne ni wagati min yɛrɛ cɛ e bɛ sɔn hali ne ka gɛrɛ la hali sisan ne nana ne sigira ne touché sen ne m'a fɔ ko ne ka ni m'i to ka t'i sigi yan fɛ ne tɛ foyi f'e ɲɛna o la n ye nin faamu e bɛ se ka taa o de tun ye wele kuma ye o dɔrɔn de bɛ ne wele ɲɔgɔn awɔ a banna foyi wɛrɛ tɛ yen foyi wɛrɛ tɛ yen ne bɛ taa k'an mɛn Mamita an bolo kan bɛ jɛ la ja yɛrɛ tun bɛ dɔ la n bɛ laban cogoya min na an ka an ka taa tugu dɔɔnin dɛ a ma ja e t'i ja patron bɛ ka kɔ kɛ ko faramala yɛrɛ dɛ e k'i bu baara lajɛ i b'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama taatɔ ne kɔni t'a dɔn telimantigi ma kɛ den sugu min ye i bɛ taa ni muso lahawula ta muso in to dugu kɔnɔ ka taa ni muso préparée ka taa a kɛ yaala o nɔfɛ an tɛ sunɔgɔ Abedi a cɛ mɛnna ka yɔrɔ ɲini dɛ i n'a fɔ ko an tɛ yɔrɔ kelen oh là là calme-toi
Comme tu veux. Ça va bien? Ça va. Hier, il y a une chorba, tu as carré qu'on aurait. Tu veux dire? Mais ni mane restaurant proposé ni mana ka diga sur bureau la wega sur sofana. Yana kadi. Première rencontre. Yana kadi. On problème ta là. Les gens kadi ne fana kon mena. Nana parce que ni ye il y a quoi un coup na wa c'est wa fana. Eh oui, jago c'est de. Madame ni la re. Din kuma jume fana be tu ne bolo mo benya fe kam jonna jume nya fana odo ko kutena ne bugo ere joli nyana ke bugo kan de to no ni ma fi nga mangena ibi soro aka far ki nga fingi nga commencer ka wuli sa amanya no we chene ma chene pero ne wa mi cho fuite ni che odo mun jate me nana ma abuga chichi ne re dimya ne ga mangu na ka bwana le mo me Nana. Aire, ni ka manga ka bwana la ngu aka fara muso la e kun kloto la le mu ka chiabolo. Mais insana na kana na petit de parce que na ka banana na petit sans avec problème quoi. Et c'est vrai, ne rem na kla ka do ko kelen na quoi. C'est pas bien mo wa to ka dimi dimi akoro quoi. E ba famille. Sinon doron, sinon yere ça va quand même. Ouais, ça va. J'espère que fin famille na kuma ke bli ro. Na nyo mera ma ke. E no anyo ret na ke bli ni rek me pire coïncidence ne rena na bo bli ere. OK. Ya famille. Donc du coup, comme nous mes premières rencontres, j'espère que prochainement on serait dans un autre endroit qui n'est pas dans la rue. C'est pas trop joli quoi. Et c'est quoi famille? Il n'y a pas de problème là. Écoutez. Ok, vas-y. Donc dans la type là. Aïe c'est où? Hein? Dans la type là ça. Pour rien à so donc ouais. Aïe. Vous première rencontre fan l'été gaso ira mo wala. Aïe. Abe ira me aïe chemere. Abo kala yana ça. Aïe chemere, on fana chemere. Ok, problème d'anga beto sur là. Vas-y, merci beaucoup. Eh. Karang tekan pamna polare. Aminya na bo. Ete. Voilà. Donc grand frère est comment fait? Biwani Djanfa on a bedabla pep. Grand frère tient de fond. Il tient fini. Comme on met tient fille. Ni bona, mimi klola mode money fille. Te mo ni. Mo na gana mima fiori ni. Jonga Djanfa. Allô? Ouais, Djanfa. Awa nebe dala. Awa nabe na. Awa warbe nguna. Voilà, nera na kundoyi. Iboro Djanfa ne senga na ko na Djanfa. Ne fanga ko njo pep. Parce que ne moga de la rafem kuni moga ni senga na ko ko lebo tonodu mais tay ne ta avancer chugo fuila la botono tana soron kula ne bina ko jo pe uje e wuti diga wajuro de nga wajuro jan se gata sa nu kuma chama nta warte mulu shi ne nana daga fi anga ko njo awo eh o ko ne tolu ko nu kuma chama do sambi bloguer si sala te gele jene kana bloguer jene e jene ayla baba seber la oui il est boulot abena sira jonga wulida buka suna ta gata il répondait merde centagna na mai de il répond donc ta grand frère fait non ni ko tsega blata
Kamedi. Ça va? Koka. Ma. Alhamdulillah. Oh, ici. Ça va? Ça va. Koka. Ma. Kibaran mimi. Grand frère. O donna yemoli conseil de moi. Ah waaw, ya me. Ouais, conseil de mais Il y a des moments qui veut réfléchir, qui vient de retourner. Grand frère. J'espère qu'il y a une année ma sera pas. Bon, moi l'année ma passe pas te moser. Sokodi. Cher quand na yekuma fo donna. Nera quand yesi ya de tenne. Dina ga da madiya ta tori ni. Ga. Fengele me grand frère ne décédé là. No général ko. Ni taraso. Ne akila tigɛ ba. Borantara jɛnɛ fɛ. O bɛ taa ci ɲɛfɔ jɛnɛ. Mais ne jɛnɛ sawura wɛrɛ la. O yɛrɛ jugara n kɔrɔlen. Petit. I jɛnɛ ka fini o bɛna fini na kun ne bu ja kan tuguni sa. Non fini tɛ. I bɔra kelen i b'a fɔ dini kelen ɲɔgɔnna ɲɛɲini de. Jeune frère, mina min fiena ñañini koy ab segage mais dina mi ñañini e jarabile dorone bala i dusu ko le deseleno wa jaako mais ne ba ka tuuri sisa donc e wina sa fo dina yana de ke eta ka ko la bila voilà nit mi fa nga ko njoor de piw atekete iba yere de ga tuino abi fo fa fe bo tu ibi agili bo ko pep o man wonde o wana won petit o drone na solution jeune frère sinon ni tarakata ni ta kuma fo na fatu kuma ni sila ezi wa ako yere ga tugodi maro woni ne ko na to kuma no fo jene na ga kla ko to tew le kuma fo jene iba ko ko sigene no kana ma ko Europe akono ma na ga numero bloqué non fembe utuma dara de ataranye limuro suna amado mbele oh kuna tabarkala ni o keri la ni shwati yere bolo ble itna to yi mena ga ntaga sai bona yakli be sigi ni be bi yere de kuna ta doro iga ko ra obli kuna iga jena go boy kuna c'est tout ya famia ok problème dara nyama voilà ni rek ni projet mi fie et me fait ka livrer ta entreprise là est-ce que vous gagnez donc du coup académie il a livraison de forme baquet et là comme il y a tellement de boulot donc mes livraisons mais non mi wele il va produire livré quoi parce que on a pas la chandon est-ce que il y a numéro photo 77 il y a livraison numéro là numéro me fait ka tout quoi produire livré ou wele numéro maintenant OK 77 12 14 donc pour le temps là ni il faut d'abord mo don est-ce que vous avez famille comme me chatri bola do ou film yere Djanfa YouTube ça fait donc mais il a fait blé non ni mo be livraison na vous voulez le numéro là do il tout va produire ta fait place là parce que moi la marché suma trop c'est ça non tellement fana chara a chara jamana on a chara mais ni sera ka ni client fait mon soro c'est bien mais ma faut film mo ni donc comme il y a numéro jamais numéro du machin gele ou a la vidéo sans faire la loi et c'est vrai donc il a la vidéo sans faire là la mo be wele le ga fara na refa na o venez fana fara o donner mon les clients fidèles là donc na be fara non et donne sur la vas-y on a ça merci beaucoup mais alsa mo go bien conseiller dans ça non t'inquiète na i barada na ñoo fait ça be ni tanti bolo ya me be sunguru bat yere tane ni bolo non muso ko be nyina ko pep ni bara min be ga ni se fe a ti ka chale ka mti ta livraison ma cha bon a ta mo problème ta la gabe merci beaucoup ah je me fais ga ni muso ko
Kɔngɔ ne jɛnɛ do. Ça va? Ça va. E tun bɛ sugunɛ ka tantɔ cogo jɛnɛ? Ne man ka to yen kan. E ne wele a? O bɛɛ tɛ se ka kɛ weleli ye sa. A mɛ e t'a dɔn ko ne tɛ baara kɛ bi a? Ne b'a dɔn. Bi yɛrɛ tɛ k'a faamuya dɛ telimantigi de ye wele a parce que ale fana bɔra yan nɔ sisan. Ayi a ma ne wele a bɔra ne fɛ yen kɔni. Kibaruya jumɛn de ye parce que ne tɛ baara la bi o. Ne b'a kalama komi a ci tɛ ci janba ye ten tɔ ne mago kun bɛ lamɔ ko kunkurun dɔrɔn dɛ. Jɔyɔrɔ jumɛn? An ta ka ko de don. An ta ka ko? I ni mamu ta ka ko ou mamu ta ka ko? E ni mamu ta ka ko. N tulo b'i la. Komi mamu ta ko ne yɛrɛ fɛ a banna donc ne bɛ ka nin hakilinata ɲini n'a sɔrɔ hakilina ye min ye sisan ne ka ko la. Jɛnɛ est-ce que ne tun y'a f'i ye ko a ko la n ko ne bɛ ka hakilina ɲini wa? Ne y'o f'i ɲɛna? I m'o fɔ ne ɲɛna dɛ ne yɛrɛ de bɛ k'o fɔ. A sera i y'i hakili dayɛlɛ ten sa o ma halisa e hakili tɛ dayɛlɛ e ma tiɲɛ bɛɛ dɔn ka ban e tun tɛ tiɲɛ de wa? Ne y'a faamuya ne tun bɛ tiɲɛ kɔ mais o tɛna jira ko ni ne bɔra tiɲɛ kalama ko ne ka tugu e kɔ. Munna? Munna? E man ka tugu ne kɔ. E bolo ko mamu ta de kama ko e ni ne tɛ ɲɔgɔn fɛ a jɛnɛ i yɛrɛ jogo de kama i ni ne tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ye mun de k'i la sisan? E ye mun kɛ a? Ayiwa ne bɛ ɲininka o la. Mais ne kan k'i ɲininka o n'i ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ to yen i yɛrɛ ɲuman k'i bɛ k'a kɛ ne jogo de kama donc ne ye jogo min k'i la n'i nana dɔ fɔ ne ɲɛna o la sisan pour que ne b'a faamu ko k'a sɔrɔ ko nin de don ou bien. Komi e ɲinana ne ma ɲina. Jɛnɛ a bɔ i kunna k'i ne bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma yɛrɛ i tulo bɛ kuma in na. O bɔ i kunna yɛrɛ ne tun b'a miirina yɛrɛ ɲini ko ne bɛna miiri ni e ou bien ko an ka se ka segin ɲɔgɔn ma a bɛ tan ou bien ko parce que sisan ne ni mamu ta bɛ ɲɔgɔn na. N ko mamu ta kɔnɔma don ne den na. Ko mamu ta kɔnɔma wa? Mamu ta kɔnɔma kɛ Jɛnɛ. Jɛnɛ y'a f'i ye ko mamu ta kɔnɔma don mamu ta kɔnɔma tɛ Kara. Jɛnɛ donc e bɛ docteur ka baara dɔn n'u yɛrɛ ye sa yɔrɔ. Kara de y'a f'i ye ko mamu ta kɔnɔma tɛ wa mamu ta kɔnɔma tɛ ne ko e tɛ lakunun ka bɔ sunɔgɔ la dɛ don o don e de bɛ sunɔgɔ in na ten i t'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni. Ala i b'a fɔ dɔ in na tan na nin fɛnɛ kɔ tɛ yan n'Ala sɔnna ma nin perebu fɛnɛ n bɛna yir'i la.
O était problème ya ngata dota. Je dirais hana singa samu tika parage pi. Est-ce que million ya dafale no yara? Ngata tasa mine dafale no ne be don ne fa. OK, ngata si yo kona la mena fini sa yo. Parce que on a mis sur ça. Et tu te ma photo de nan ngane. Ngata sa. Bibi nan sore. Yere da mo mati. Egale kana sigi dibila ben gawai. Ete roni ngausa. Na fiente te ma foto de nan ngane. Comme ça. On te ga barage bi bina njagu sa fu ga barage. Lala. Position bon. Jangan sih kau. Turut. Ini dah orang. Tekilin fulau ke position ada bo. Berenang. Pro. Ini jangan bilang. Jene wurula dosa. Ay fini bilan na ben, fini bilan na. Ne ben photo na suta jogori gar. E so on bla réseaux sans faire. Ay fini la jigi men, fini la jigi. Fini la jigi. Olha a foto bem clara. Anda. Sawa vai. Namago. Ah, okay. Non. Mi wele. Kana tan ni foto ko la re ni mamu mi wele. Iklo bena. Ka me ne rem na ta so sa. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega boka faina ako série kuma bawe série min kono no e Djanfa a be bla mardi au mardi à ma chaîne YouTube sans fait no e Kara Design officiel. Ako na nyina de a abonné ako cloche activé. Barça ni cloche activé ni vidéo bla bla ABC e follow de kuna. O temenen ko fe amanga numéro de téléphone bla parce que bébé film le ni hakina tari. Ni fin be no no be fe ka conseil dama be fe ka ladilkan dama mi fe hakina ta fo. Numéro de téléphone in flene ame sorola abe woleli gala. O temenen fana ko fe menu me fe wa produit publicité on va produit sponsorisé il en faut par exemple boutique bibolo minami bolo et be fa nga do anga vidéo là il y a pas de souci donc il be woleli ga numéro mi reflète duguma nyanga numéro principal donc après ka woleli go numéro sans fait